Bie kado tarata e kalo kile koronto do kosobe november kalo samba fla ani muga ani kile ankanu mbaw anan laje baw mali kono aleni mali koka tubarikala ikado janjo an wasalimba sijo baminda kono amu fo ningo wale nyumando ka masara mani fo ka wale nyumando kosobe ikado janjo alede be duguje majuguni manyuma bela jelenye atiteme edugula ka kadogo eni ne ambe kado ka fo kuna fo ngafe kosobe okene kani watina abeti abi sebe farasikala nga aunga kechi kasika ayelema bamangala mo kasi kutafa konindo o strategala mimbe talike antega bombe kadi arajo chama mo minye kibara seka chari chugumna lafia konnana o ye groupe renouveau o ya hakilnae ambita krewani ka ufe radio flash ko mana ni watina no be kado kafo abengan kufo aleni kado arajo dambe kalame bo fo ningu wale nyumondo nambore ambita ikado jijeni ninge jijana ka chedo nye arajo dambe sababula ambu foni wati na ningu wale nyumondo janjo ire benge ikado benge valerman alhaji ustad benge jangene jara benge jangene kofo arajo yere ko si sa mara bele jile olu wasalembe bi ala ni kado ka fo arajo yere ko sababu ambe ibenge foninga wale nyumondo ambenge ambele jile faranyo anga benge me mirinda la folo de mbenge kunu folo la benya kuni ni mindira no bana benge ya bidai mbenge kunu folo la ngabi dile bana kwa benya ben kabade basi to doni bina blaida ikado ni doni blana nda obi janyo kosobe janyo amita ikado kafo wole sebugula radio faso kanu la membaw ku foku wale nyumondo kulu masabe ni wati na kulu karamu anaka flamuso ama foninga wale nyumondo radio daka alebe maraka kungo ka bele jele foningu wale nyumondo banjo ni wati na ikado kafo ambarambaw olu sigilembe ninga anname sababu ye ndaro fm ye ikado lagine ko olu bansoro ka sababu mamtu male ami mamtu foninga wale nyumondo namboray amita kenyewa ka ufe ami kado flaga sarama mimbe bujalo kufo aleka radio no be radio dana ya kufo ikado akembe ka kenyewa ka bele jele bla ikado kafo nu bamako ka bele jele damakayani watina ikado iknafonu kunda ambe bufo ninga awale nyumondo namboray jonganga fm be ikado kafo yelemani kufo ambe yelemani ka ufo ningu wale nyumondo minya radio 1 fm abe tomia kufo ka tomia ka ufo ya beche chugodi boadu ko chugodi ni kakulo la be ni bo kala doro ntita ya nyene ni bo na ro bo ko cheni bismillah janno masa nanye kado arajo wan la memba ufo tomia ka ufe amita kado ka fo miseni arajo royal la memba ku foku wala nyumondo kado danti folemina nambora amita kado buguni nga ufe buguni kunga kado ame baruba fo ninga wala nyumondo baruni baruba fo sa baruba fo avuko barukono ba de baruba anga toinsa itola ndola de buguni kunga abe ikado ka fo barufu ka wala nyumondo buguni kele kono anga musokoro wanyumambe bafanda ikado demfura bola do ama fo ninga wala nyumondo ni wati na asogomana namboray radio domba la membo abe karangu fo zumana keita na ka chedo ku fo ku wala nyumondo ko karanto bri ama fo barabara fo lidanti fo lemina mamelo e rezo bi yoro ku fo ku wala nyumondo wati na ikado ka fo dande fo lemina kibila ka ko awfo ikado akatimina nja anaka ulika jola namboray amita ikado ka fo beledugu radio islamique bede kulukani ambe kulukani ka fo ningu wala nyumondo nego u glaso chugo kayni watina fo katimina njala fololo sanve no be facebook ko fo amu sigile do ikado ka fo akachake ro la wal ma ka biro konnana wal ma ka fa unfa nabika an naje ambe aw fo ninga aw wala nyumondo shegu ka fe ikado arado nyeleni be baba maiga makone ku fo ku wala nyumondo shegu tokola amita marakala arajo beje lame baw ku fo ku wala nyumondo ere baranyuambe ikado pisco nanga mako ya sina go papisi ko misi kama fo ninga wala nyumondo janjo ikado ne do ngado
n'ala sɔnna lamusa sumani kun ye hakɛ ka dɔ ye maliden cɛman ni musoman denmisɛn ni maakɔrɔ Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan i k'a dɔn min bɛ tali kɛ sabula a man nɔgɔn bi n'i y'a ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan an bɛ se k'a fɔ an kɔrɔkɛ kɔrɔba n'o b'i k'a dɔn k'a fɔ Yusu Karabati Kofɔ ale ka musokɔrɔba Ala ye o min ye jɔnya an bɛ dugawu kɛ banbaatɔ ye Ala ka hinɛ a la Ala ka dayɔrɔ suma ka laban ka cɛw musow maakɔrɔ ni denmisɛn Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a yira k'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na maa wɛrɛw caman bɛ yen minnu ni olu kalanzɛlen don Renouveau ale ka nin waati na a kun tɛ dɔwɛrɛ ye min y'an ka jamana sɛnɛkɛlaw mɔnikɛlaw bagan maralaw ni forobaca kɛbaw bɛɛ ka se ka kibaruyaw k'a sɔrɔ i k'a dɔn laadiriya la baara in ye jagabaaraba ye Fuseni Daw Usman Togo i fɛ ye jɔn ye don Mangama bɛ a bɔ o kumana Z Mamadu Z Traoré an b'a fo min bɛ tali kɛ a ko la an t'a ko bila dagirinda la Zikɔrɔba ale fana bɛ tila ka montage kɛ Lagare cɛ walasa ka laban ni ka i k'a dɔn lamɛnbaaw ma Kefa ale bɛ labɛnw na nin waati na ka lakana k'o sɛbɛkɔrɔ sabati o kuma an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kumabulon kɔnɔ n'Ala ma baasi kɛ kibaruya minnu b'a sɔrɔ an na an so a ka e b'i bolo don Jando ni y'a di yan indicateur di Renouveau ale kumana u ye bɔko 3,428 u ye dɔ kɛ u ye tarata ye kalo tile 9 don novembre kalo san 2021 i ka dɔn CEDEAO jamana n'o bɛ i ka dɔn ka fɔ farafina jamanaw faralen ɲɔgɔn kan a caman kɔni bɛ i yɛrɛ ye a kɔnɔ i ka dɔn u ye sigi dɔ kɛ karido ni ka kuma i ka dɔn anw ka jamana n'o bɛ ba Maliba Kofɔ ale ni ka dɔn La Guinée Conakry i ka dɔn sigi in kɛra karido kalo tile 7 kalo san 2021 a kɛra Ghana Accra n'o bɛ i ka dɔn Ghana faba kɔni kofɔ janyo i ka dɔn ka fɔ sigi a kumandan dɛ bari sabula fɛn bɔra la ni waati in na n'o bɛ ɲangiliw kɔni kofɔ a kungo kibaruya a cayalen bɛ fa caman kɔni fɛ parce que b'a ko anw yɛrɛ ka jamana faamaw u yɛrɛ ye laseli kɛ a ko kɔni nalaw nka jɔrɔna bɛ fa caman kɔni fɛ n'i ye jateminɛ kɛ bibi na laseli mun kɛra an ka jamana faamaw yɔrɔ o ko ŋaniya mun taara i ka dɔn sigi sen fɛ n'o ye i ka dɔn ka fɔ ka anw ka jamana ka ɲɛngini ta ka anw sɛgɛrɛ ka kɔni ko kɔlɔlɔ kɔni dan dɛ o bari sabula min ye i ka dɔn ka fɔ an ka jamana faamaw ye maa mun bɛ k'a mara nin waati in na u kɛn bɛ ka ɲɛngini ta k'u n'u ka denbaya bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ taa ka segin kunda n'u bɛ jamana wɛrɛw ko fɔ o taali kɔni ko gwɛlɛn bɛ u ma nin waati in na dɛ n'o bɔra yen kasabi kunda u bɛ sɔrɔ min kɛ i ka dɔn misali la n'i kan ka wari dɔ bɔ bangi la n'a e ye janjo n'a sɔrɔ e bɛ furancɛ fanga ma ɲɛmaya la e kan ka i ka dɔn ka fɔ e ka ŋani n'u bɛ ka siyancɛri kɔni kofɔ n'o kan ka taa i k'a dɔn ka fɔ wari dɔ bɔ o bɛ bloqué CEDEAO ma nin tigɛlen ni ye dɛ nka u ma dan ɲɛmaaw dɔrɔn ma koyi hali u somaw hali n'a sɔrɔ i den bɛ kala la i ye baara wulila États-Unis gɛlɛya b'o sɔrɔ b'a sɔrɔ n'o masa ni kibaruya min bɔra ka bin i k'a dɔn ka fɔ bɛɛ lajɛlen hakilina fɔ a ko kɔni dala hali ni dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye ko ye maa man ka kalaba turu ko min kan nka a bɛ maa mun kun kan olu b'a dɔn ko bɛ senna o fasikɛ b'a ko a ko min ye ka dɔn an ka jamana faamaw bɔra ni ka kuma u ko u kɔni sigilen bɛ a kan ale bɛ yen ni k'u tɛgɛ bɔ CEDEAO jamana kɔni ye i k'a dɔn sigi min kɛra u y'u kɔni hakilina fɔ u ko da la nka olu kɔni b'u ka bila la sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la anw ka jamana faamaw ye nin kuma in kɔni fɔ u y'u sɔnni sigi fɛn min fana kan a ko olu bɛ cɛsiri min na sanga ani waati a bɛ kɛ fasodenw de ye koyi nin gɛlɛya min dalen min filɛ nin ye k'a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye fasodenw ma dɛ o bɛ kɛ a siga kɔni t'o la nin ko gulonnen don ɲɔgɔn na o ko gulonnen don ɲɔgɔn na dɛ jati nka i k'a dɔn u ye nin kuma in kɔni fɔ nka CEDEAO fɛla kun ye jumɛn ye aw ni an bɛnna fɛn dɔ de kan fanga jasu waati an ye i k'a dɔn kalo 18 an y'o mɔnɔbɔ k'o di aw ma a ka se k'a ka labɛnw kɛ walasa ka kalafiliw bɛɛ lajɛlen sigi n'aw ma se dun n'aw ma se a ye kuma fɔ joona nka nin ko in kɔni u ɲɛ bɛ i k'a dɔn ka fɔ an ka jamana faamaw bolo ja la min ye k'a dɔn ka fɔ La Guinée fana ta bɛ ka taa taabolo min na ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲamada ɲuman fɛ dɔɔni waati min fɔra yalima kalafili na se k'a labɛn o ka bɛn n'o ye wa hali n'a sɔrɔ anw ka jamana faamaw olu kɔni bilama i k'a dɔn fɛn kelen de bɛ o hakilina na koyi min ye i k'a dɔn furancɛ fanga a bɛ se ka mɔnɔbɔ cogo min na olu yɛrɛ o baaraw daminɛ ka ban koyi nka sigi min kɛlen min filɛ nin ye CEDEAO jamana ye tɔn de ye an ka jamana b'a a yɛrɛ min kɔnɔ min bɔra a ko kɔni dala ka kɔlɔlɔ t'an tɛ dɛ hali n'a sɔrɔ anw ka jamana faamaw y'a jira k'a fɔ k'u kɔni bɛ CEDEAO
baaraw ka bilala k'u kɛmɛ k'u tigɛ bɔ u ye ko kura kun baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati cogo min na nga ko maa mun haju kan ka dɔ k'o ye fasodenw ne ye bari sabula anw de bɛ ɲɔgɔn gɔrɔndɔ k'an mɛn nin waati in na koyi min ye ka dɔ fasirikɛba ka kuma ye a ko nin t'a bannen koyi bari sabula min ye ka dɔ k'a fɔ donna nataw la wulikajɔ caman min na kɛ bari sabula sigi dɔ kɔnɔ bolodalen don kalo tile 12 décembre kalo san 2021 sigi in senfɛ u tɛna i ka dɔn ɲɛngili dɔ fara dɔ kan wa o bɛ kɛ o mala ka ko ɲɛ bɛɛ yan'o waati cɛ fasirikɛba kɔni kumana a ko min ye CEDEAO jamana kɔni ye olu kɔni ye ka dɔn ɲɛngini kɔni bɔ ka bin nin waati in na k'a ɲɛsin ka dɔn jamakulu dɔw ma ka ɲɛsin maa kelen kelen dɔw ma ka ɲɛsin jamana faama dɔw ma ka kɛɲɛ ni u ka hakilina o bilabaliya ye sira kan o ye élection ni awɔ olu ka ɲininta y'o ye o ka ɲininta y'o de ye o t'olu hakilina ye wa o y'o ye n'u m'a bila sira kan Jano Massa a ko min ye ka dɔ ka fɔ ni ɲɛngini ninnu ye nanzarakan la ces sanctions seront également imposées aux membres de leur famille n'o kɔni kuma fɔra o bɛ denbaya kɔni ko fɔ a ko min ye ka dɔ ka fɔ jamana faama mun bɛ bi n'u bɛ mara la fɛn fɛn bɛ gouvernement kɔnɔ i fɛn fɛn bɛ CNT kɔnɔna na fɛn fɛn bɛ furancɛ fanga in kɔni baara bɛɛ lajɛlen la o don dɛ ko ka ca jɔn bɛ mara la bi maa ɲɛmaw kɛ maa ɲɛma transition de tɛ sen na wa awɔ furancɛ fanga mais maa bɔra maa la wa ayi fo n'i kɛra kɛn yɛrɛ ye o awɔ tari de kuma fɔcogo ma ɲɛ wa a ka ɲi mais a ko giriyara kojugu aya o nin ye olu hakilina de ye an ka taa u hakilina don n'o kɔni ye nin kuma in de kɔni fɔ nga n y'a fɔ kuma la n ko sigi dɔ kan ka bolo da donna nataw la n'o bɛ CEDEAO jamana maa ɲɛmaw olu ka sigi kɔni ko fɔ u ko maa min bɛ k'a dɔn ka fɔ CEDEAO jamana ɲɛmaya la bi k'a dɔ la k'a laban na hakilijagabɔ baaraw kɛ ni ka dɔ fara ɲɛngili kan Par ailleurs, elle charge le président de la commission d'examiner et de proposer des actions supplémentaires lors de sa prochaine session ordinaire prévue pour le 12 décembre 2021 si la situation persiste. Jano Massa dɔw wɛrɛ tɛ koyi a ko min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔni ye ni i k'a dɔn k'a fɔ u ye ŋaniya min ta nin waati in na ɲangili min taara k'anw ka jamana ɲɛmaw sɛgɛrɛ ni ko ma bɔ a rɔ ko kalo tile 12 a tɛna dɔ fara dɔ kan ko laban baaraw na sigi sen kan Y Numuya nin y'a ka fasɛrɛ éducateur du Renouveau kɔnɔ Lamusa hakili la CEDEAO u ka hakilina mɛnna mana jamana fana mana fɛɛrɛ minnu dabali minnu tigɛ o fana na kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a damana kunnafoni ye dana don min na don n'a nataw la an bɛ taa ɲɛ fasire i k'a dɔn min ni o bɛ tali kɛ le pouce la ale kuma an bɛɛ a ko CMDT maa ɲɛma n'a bɛ docteur Nango Dambele ko fɔ o k'a ye i k'a dɔn k'a fɔ taama to ta k'i kunsi Kucala ma a ka nin taama in kɔnɔna na a y'i k'a dɔn k'a fɔ jɔli kɛ yɔrɔ la min a bɛ tuna ko fɔ tuna bɛ bila i k'a dɔn o secteur fɛ u ko tuna be fadriba ne obi talike alhaji Cɛmɔgɔ Tarawele la a ko min bi talike jwa kun tɛmɛnen na CMDT maa ɲɛma ne o ye docteur Nango Dambele a ka nin taama in kɔnɔna na i k'a dɔn a ye kunsi Kucala marabolo o ma n'o ye filiale min bɛ Kucalakaw olu fɛ yen o ko a ka nin taama in k'a bila an bɛ minɛn min kɔnɔ o de ye k'a lajɛ kɔɔri yɛrɛ bɛ danga jumɛn na i k'a dɔn k'a fɔ min ye kɔɔri bɔ ye a bɛ cogo di fɛɛrɛ jumɛn bɛ yen kɔɔri qualité jumɛn bɛ yen ani dabali jumɛn ne olu tɛ kan ka se ka kɛ fadriba ko min ye Nango Dambele n'a ka jamakulu k'u jɔra tuna i k'a dɔn o ye yɛrɛmarakafo ye min bɛ bila ale marabolo kɔnɔna na o waati min na u kɔri jɔra ye o kumana ko u taamana ne ka foro ni k'u bɛɛ lajɛlen cogow filɛ ani k'a dɔn k'a fɔ Kucala yɛrɛ min ni o ye administrateur général ani ka se a kumana administrateur général tɔw bɛɛ yan bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka nin taama in kɛ ɲɔgɔn fɛ Musa Yatara ale ni k'a dɔn k'a fɔ Umaru Jakite fo ka se Abdoulaye Sanogo ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ taama sen i k'a dɔn k'a fɔ a tamakulu in jɛma o ko waati min na i k'a dɔn k'a fɔ ka nin taama in k'a bilara minɛn min kɔnɔ ɲɛmaaba n'a bɛ i k'a dɔn k'a fɔ CMDT ɲɛma ko fɔ n'a bɛ Nango Dambele ko fɔ ZPA min ni o filɛ nin ye tuna u k'a ma ko tuna be a kɔni ni i k'a dɔn k'a fɔ tunakaw musolakaw olu farala ɲɔgɔn kan ni ka kɔɔri bɔ ɲɔgɔn fɛ Nango yɛrɛ y'i kanto k'a fɔ nin bɛ hakililaji kɛ i n'a fɔ a yɛrɛ denmisɛnnin ma waati min ni u bɛ taa
kɔri bɔ u la a ko kuma ko min filɛ nin ye u ka bɔ nin kuma in na ani ka jateminɛ kɛ a kun ti dɔwɛrɛ ye min bɛ tali kɛ kɔri yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ a baara n'o ye campagne ye a bɛ se ka kɛ laadiriya ni lafiya kɔnɔ cogo min na i k'a dɔn k'u ka nin taama bilala o minɛ kɔnɔna na a ko n k'a fɔ jigisigiba bɛ yen k'a sababu kɛ min ye kɔɔriw i k'a dɔn u ye cogo k'o bi maa wasa bi kosɛbɛ o ko k'o kama i k'a dɔn k'a fɔ u ye jateminɛ minnu kɛ o de ye ka bilasirali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɔɔri yɛrɛ a bɔbaa bɛɛ kɔɔri baarakɛla bɛɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ kɔɔri o kumana a sɛnɛ ma nɔgɔ n'a bi bɔ a ka bɔ n'i k'a dɔn k'a fɔ jɛlenya fana ye min bɛ kɛ sababu ye ne ka kɔɔri i k'a dɔn k'a sugu ɲɛ a laban ka qualité k'o ɲɛ ne ka sɔrɔ ni k'o yakubaya a laban min bɛ tali kɛ usines la olu ka baara ka nɔgɔya a n'a bi kɛ sababu ye ne ka kɛ k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ tɔnba b'a fɔ diɲɛ yɛrɛ sugu belebele walasa a ka se ka yanga ba sɔrɔ o la Badiriba ko nango danbɛlɛ ka fɔ la a ko n'i y'a ta k'a jateminɛ k'i jɔ i k'a dɔn kɔɔri foro in na i b'a ye a bɛɛ lajɛlen diɲɛ bɛ farira o k'o bɛ kɛ sababu ye k'a fɔ bi maa bi fɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ Ala fo k'a barika da k'a sababu kɛ ko kɔɔri min ni a bɛna bɔ nin waati na k'a bɛna baarabaw o kumana baarakɛla minnu n'olu kɔni cɛsiri bɛ nin ko in na a bɛɛ lajɛlen kun ye bɛɛ bɛ se ka nafa lasɔrɔ cogo min na ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a sanni feere kunkanko kibaruyaw la sɛbɛnni tɛ maa ɲɛmaa ko dabaliw ni fɛɛrɛw bɛɛ tigɛ n bɛ walasa i k'a dɔn min bɛ tali kɛ kɔɔri yɛrɛ a baaraw olu bɛ se ka kɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ lafiya ye cogo min b'a ko n'i y'a ta k'a jateminɛ minnu n'olu ye i k'a dɔn k'a fɔ a industrie baarakɛyɔrɔw ye n'o ye minnu kan ka se ka kɔɔri wusu ne ka se ka a labɛn o kumana ne ka i k'a dɔn a dɛndɛn ne ka laban ka se a feereyɔrɔ laban o ma o baaraw bɛɛ lajɛlen labɛnnen don k'an bɛ waati min na i ko sisan ni kibaruya dɔw ni ŋununuka dɔw y'a jira k'a fɔ sɛnɛkɛla dɔw ko k'u ka kɔɔri tɛ di se i k'a dɔn sɛmɛni tema k'o ma ko kɔni k'o na kɛ Bamakɔ kuma ye bawo ko Kucala u ka fara ɲɔgɔn kan min kɛra k'a yirala k'a fɔ o kumana kɔɔri sɛnɛnaw y'a yira k'a fɔ i k'a dɔn kɔɔri a kumana a nɔgɔw ni a pɔsɔniw ni a minɛ bɛɛ talen kɔ sɛmɛni tɛ fɛ i k'a dɔn laadiriya kɔnɔna na o ko olu kɔni tɛ na i k'a dɔn dɔwɛrɛ kɛ koyi o de ye ka baara kɛ k'a ɲɛ sanko sɔngɔ min yɛrɛ di bɛ kɔɔri ma ɲina i k'a dɔn k'olu bɛ cɛsiri ni ka o sɛbɛkɔrɔ sinsin nka k'a fɔ ko kɔɔri o kuma k'a tɛna di k'a dɔn kɔɔri sɛnɛnaw ma k'o kɔni ye kuma ye kuma min ni maa bɛ se k'a fɔ o ye Bamakɔ kuma ye nka ko Kucalakaw fɛ yen u ye nin ɲɔgɔnsigi min kɛ maa ɲɛmaa minnu n'olu kun bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u ka wasa ni ka u yira nin ko in na ka laban k'a fɔ fɛɛrɛw ni dabali minnu kan ka tigɛ bi o de ye k'a fɔ kɔɔri sɛnɛna minnu ni minnu bolo bɛ bɔ kɔɔri baara la u ka dabaliw ni i k'a dɔn fɛɛrɛw bɛɛ tigɛ walasa a baara tɔ Mali ka se ka kɛ sansɔrɔta sɔrɔbaa ye sabu ko kɔɔri yɛrɛ kɛcogo ɲuman na kɛmɛ sara o kɛmɛ sara Mali jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ 97 bonyanko nka ka bila o bɛɛ lajɛlen la k'u bɛna dabaliw ni fɛɛrɛw bɛɛ tigɛ i n'a fɔ Nango Danbɛlɛ ka fɔ la k'u ka laban min bɛ tali kɛ baara in na a bɛ se ka kɛ lafiya ni laadiriya kɔnɔ cogo min na kɔɔri sɛnɛnaw fana ka musakaw ka se ka di u ma teliya la i k'a dɔn k'u bɛna o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ni ka u sigi sen kan i n'a fɔ a ye a lase cogo min na ko fɛɛrɛw bɛna tigɛ min ye kɔɔri ye n'a sɛnɛna i k'a dɔn a baara bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔ k'a fɔ aw b'aw sigi ka mɛn tuguni ka wari makɔnɔ o kumana ko o kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ a la waati min na i ye kɔɔri kɔni labɛn traite kɔɔri e tilara kɔɔri baara la kɔɔri kɔni a sɛnɛna a kumana a bɔra ka ban a sirila k'a pese a taara i k'a dɔn k'a fɔ usine na ka ban o kuma bɛɛ lajɛlen k'i b'i sigi ni k'i ka musaka ka o makɔnɔ o kuma k'u bɛ k'o dabaliw ni k'o tigɛ Alhaji Cɛmɔgɔ Tarawele ale ka fasiri nin ye ka bɔ le pousse kɔnɔ n bɛ sɔrɔ fɛn bɛɛ la fo kɔrɔkara tigɛ Janjo n'i y'a k'a la pewu a k'a k'i sen fɛ pewu o si tɛ kɔrɔ ni si mais ne dun ka teli o la dɛ Janjo e bɛ bere de dɔn ne misigɛn bere e t'a kalama n'i bɛ misigɛn bere de dɔn ne bɛ se ka hectare kilancɛ ni ne ye n tɛgɛ da o kan y'a faamuya y'a faamuya n ka sɔrɔ cɛ la e tɛ se ka biri bilen an ka taa kɔrɔkalatigɛ an bɛ sɔrɔ fɛn bɛɛ la fo kelen ni pe dɛ ayi b'a jɛ dɛ Janjo masa ordre du mérite agricole docteur Nango Danbɛlɛ a ko dɔ farala a ka jala ka koyi a ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ fasikɛ b'a kuma na i ka dɔn CMDT maa ɲɛmaa kan a ko ni docteur Nango Danbɛlɛ ko fɔra a bɛ CMDT maa ɲɛmaa ko fɔ an bɛ don min na i komi bi a ye cɛsiribaw kɛ a ye baarabaw kɛ min y'an ka jamana faamaw y'u sigi k'u miiri k'a fɔ nin cɛba in a man ka to ta koyi an ka dɔ fara ka
cɛsiri kan an fana ka dɔ fara ka jala kan walasa maa wɛrɛ fana bɛ se ka ɲɛbɔ a ka baaraw fɛ cogo min na a kɛra sinjiw ɲɛna a kɛra balimaw ɲɛna a kɛra baaraɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ɲɛna dɔw wɛrɛ tɛ a yɛrɛ nisɔndiyalen kun don barisabula o y'i k'a dɔn k'a fɔ u ye jɔnjɔn da a mɔ jamana i k'a dɔn k'a fɔ k'i miiri k'i sigi k'a lajɛ maaba minnu bɛ yen n'u bɛ baara kɛ ladiriya kɔnɔna na n'u bɛ jama fara ɲɔgɔn kan ni nka i k'a dɔn k'a fɔ jamana kɛn bɛ k'u bila baara min na n'u k'u wasaba don o baaraw kɔni na o de kama dɔkitɛri Nango Dambele fasirikɛba ko le cikan kɔnɔna na k'u kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ a sɛbɛkɔrɔ fana ko ye ni jɔnjɔnba ye min dira mɔ i k'a dɔn k'a fɔ a ka cɛsiri kama fasirikɛba ko bibi in na i k'a dɔn k'a fɔ ale de bɛ ka maaw fara ɲɔgɔn kan u k'a ma ko le grand rassembleur o tɛ maa min bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan wa ni ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a y'o baaraba mun kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni ka faso kunkɔrɔta i k'a dɔn k'a fɔ CMDT baara la bibi in na ko maa b'a la dege ngoyi barisabula a bɛ ka baaraba caman kɛ min ye sɛnɛkɛlaw olu bɛ se ka lafiya cogo min na fasirikɛba ko a kɛlen ka jɔnjɔn in sɔrɔ a ko i k'a dɔn k'a fɔ aw ni ne n cakɛɲɔgɔn tɔw nin tɛ ne ta ye koyi nin y'an bɛɛ lajɛlen de ta ye i k'a dɔn k'a fɔ an ka dɔ fara cɛsiri kɔni kan nin b'a jira k'a fɔ an bɛ ka baara min kɛ jamana hakili bɛ anw na jamana yiri bɛ anw na k'a ye i k'a dɔn jɔyɔrɔ caman kɛ anw ka jamana kɔnɔ dɛ un ministre commissaire à la sécurité alimentaire a y'o jɔyɔrɔ kɛ ministre délégué de l'élevage et de la pêche a y'o jɔyɔrɔ kɛ o tɛmɛnen kɔ ministre de l'élevage et de la pêche k'a y'o jɔyɔrɔba fana kɛ anw ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na komi bi CMDT maa ɲɛmaaya ba a bolo a ye baaraba mun kɛ a bɛ cɛsiri mun na ale ta tɛ ko k'i sigi bureau kɔnɔ k'a lajɛ dɛ k'a bi tɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ yɛrɛ ka koyi baara bi cogo min na ka t'i ɲɛ da a kan o kɔrɔmasuru ye e yɛrɛ min fɔ sisan baasi tɛ Lamsaba i k'a dɔn k'a fɔ a kumana adamadaw a ko bɛɛ lajɛlen ni cɛsiri ka kan jamana min bila baara min na n'i y'a kɛ ni wasa ye jamana fana b'i fana koyi i k'a dɔn k'a fɔ k'u ye dɔ fara ka jala kan i k'a dɔn ka jɔnjɔn d'a ma u ko min ma nanzarakan na ko ordre du mérite agricole i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye jala yɛrɛ ta k'a lajɛ ko dɔ faralen a kan k'a bi kɛ i k'a dɔn k'a fɔ commandeur ye baasi tɛ o ɲɛna a nka n'u ma u hakili to kunnafoni la bɛɛ bɛ ɲinɛ minɛ kɔnɔ kunnafoni di sira kan bɛɛ bɛ ɲinɛ minɛ kɔnɔ n'u m'a lajɛ ala anw yɛrɛ an ka cɛkɔrɔba filɛ Alhaji Samba Sidibe filakan fɔ la farafina bɛɛ bɛɛ b'i disi gosi n'a ye nka hali bi jɔnjɔn ma d'a ma jɔnjɔn ma d'a ma Asimi Samba Sidibe wari tɛ min na a y'a lajɛ a ka jɔnjɔn d'a ma n ko ministre fana bɛ na n'a ka nka dɔw ta n y'a mɛn chargé de mission kalo 3 a bɛ kɛ commandeur ye o cɛ man ɲi maa mun ye baara kɛ jamana na n'u ma yɛlɛ ka décentralisation in a kana kɛ i k'a dɔn ka fɔ kabako tɛ nka Lamusa sanfɛmaw dɔrɔn ma n'i bɔra ye min ye le soir de Bamako ale kuma n bɛ ko vomi par les producteurs de coton Nango i k'a dɔn ko a nege tɛ kɔɔri sɛnɛnaw la bi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ docteur Nango Dambele la ko nin cɛ ye ko kuma ko nin kɔni kɛn bɛ ka CMDT tiɲɛ bi i k'a dɔn k'a nege tɛ kɔɔri sɛnɛnaw na k'a kɛn bɛ dekunba ye a kɛn bɛ doni ye i k'a dɔn ko Nango Dambele min ye Laya Jara ale ka fasiri nin ye a ko n'i y'a ta k'a jateminɛ maa ko fɔlen min filɛ ni ale bɛ CMDT maa ɲɛmaaya la bi i k'a dɔn k'a kɔni kɛra sababu ye ne ka kɔɔri sɛnɛnaw ka ko don ɲɔgɔn ma ne ka kɔɔri sɛnɛnaw k'u cɛ ci ne ka laban k'o kuma ko ka dɛmɛ ɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin dɔw ma fasiri kɔnɔna na Laya ka fɔ la a ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko walasa ka fura sɔrɔ o la walima walasa k'i yɛrɛ manja i k'a dɔn jamana marabaw ye walasa min bɛ tali kɛ tɔgɔ duman a ka o sɔrɔ ko min ye docteur Nango Dambele ye k'a wulilen don ne ka taama daminɛ k'o kuma ko taama sugu jumɛn don a bɛ se k'a fɔ yɛrɛ yira taama don a bɛ se k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ taama na n yɛrɛ ka koja maaw ye ko k'a taama o taama de don nka ko ni gɛlɛya bɛ yɔrɔ la bi o de ye k'a dɔn kɔɔri sɛnɛnaw ni ɲɔgɔn cɛ wa ko jalaki sɛbɛkɔrɔ ɲɛsinnen don Nango Dambele ma dɛ ko docteur Nango Dambele Fadiriba y'i kanto k'a fɔ n'i y'a ta k'a jateminɛ ko nin maa ko fɔlen min n'a bɛ CMDT maa ɲɛmaaya la bi k'a kɔni kɛlen don i k'a dɔn k'a fɔ min ye u kumana sigi ni sigiɲɔgɔnya ye ni ko gɛlɛya i k'a dɔn k'a fɔ kɔɔri sɛnɛnaw ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛyaba min bɛ coopérative kɔnɔ Laya ka fɔ la ni a b'i k'a dɔn k'a fɔ l'histoire de Bamako kɔnɔ a ko Nango a sɛbɛkɔrɔ tɔgɔ fɔ bɛ o la dɛ ko ka walasa ka i k'a dɔn k'a fɔ k'i pan o bɛɛ kunna walasa ka i k'a dɔn k'a fɔ bɔgɔ siɲɛ ni k'o kɛ bin na min bɛ tali kɛ Nango Dambele la k'a kɛn bɛ ka taama ni k'o daminɛ kɔɔri sɛnɛnaw ni ɲɔgɔn cɛ o kuma na ko taama jumɛn don tɔgɔ ɲini taama don taama jumɛn don yɛrɛma kumabɔ taama don Fadiriba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko waati la min ni o bɛ tali kɛ kuma na
mami ni dekun ni gɛlɛya bi kɔɔri sɛnɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛnbaliya bɛ i k'a dɔn kɔɔri sɛnɛnaw ni ɲɔgɔn cɛ ni kɔɔri sɛnɛnaw bɛ ka ɲɔgɔn filɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni ɲɛ kɛrɛ ye o kuma k'a ko juba ju k'a ko taa yɔrɔ jan tɛ dɛ ko maa wɛrɛ t'a ju la dɛ k'a bɛɛ lajɛlen juba ju ye k'a dɔn CMDT maa ɲɛmaa ye bi n'o ye Nango Danbɛlɛ ye b'a ko n'i ye nin wale in da k'a jateminɛ min bɛ tali kɛ Nango Danbɛlɛ la ale min bɛ yen ni a bɛ CMDT kunna CMDT dun fana ye k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛlaw jigi sɛmɛyiriba ye CMDT dun ye k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛlaw olu ni sɛnɛ de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka ko wale minnu ni a bɛ k'o kɛ bi o de kɛlen don sababu ye ni k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ni k'u cɛci b'a ko kunnafoni laban dɔ kɛra nin waati laban in na min bɛ tali kɛ APK maa ɲɛma i k'a dɔn ko ale yɛrɛ ye i k'a dɔn i jɛya k'a fɔ min n'o ye sɛnɛkɛlaw ye u tɛna kɛ i k'a dɔn maa ka politiki fanma ye tugun u tɛna i k'a dɔn min ye dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya k'o ta k'o ɲini maa mɔ walima maa dɔ ka t'i sigi i k'a dɔn cakɛda dɔ la k'a kɛ i n'a fɔ u b'o kɛ sagamɔnɛ ye k'o bɛɛ lajɛlen munumunu ni k'u kɛ jagokun ye k'a di politigimɔgɔw ma i k'a dɔn ko kɔni ko bɛ dabila pewu nka kuma ko min bɛ tali kɛ APK maa ɲɛma a ye o ko fɔ o kumana k'an bɛ donni min na i ko B yala finikoro bɛna jeni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ wa min jɛlen don ko coopérative min ni a bɛ i k'a dɔn sɛnɛkɛlaw kun kan o kibaruya ko fɔ gɛlɛya min b'o kalama bɛɛ b'o kalama bɛɛ lajɛlen y'o seere ye wa ko juba ju k'o kumana ko yɔrɔ jan tɛ dɛ maa wɛrɛ tɛ a ko ju la dɛ dɔwɛrɛ tɛ a tasuma mɛnɛbaa ye dɛ CMDT maa ɲɛmaaba yɛrɛ de don n'o bɛ Nango Danbɛlɛ ko fɔ Badiriba n'o ye Laya Jara ye a ko nin wale min ni a bɛ k'a kɛ ko dɔwɛrɛ kɛli tɛ dɛ ko walasa ko ka ja faamaw ye ni ko ka ja k'a dɔn k'a fɔ kɔɔri sɛnɛna dɔw ye k'o baara de ye nin ye ko kɔntɛ ko min bɛ tali kɛ coopérative min bɛ i k'a dɔn sɛnɛkɛlaw tɔgɔ la bi k'o kuma ko olu ka wulikajɔ n'o ka i k'a dɔn k'a fɔ bɛn ni bɛnkelenya ko fɛɛrɛw de bɛ ka tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ donni minɛ ko bi Badiriba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ min bɛ tali kɛ APK maa ɲɛmaa fana na n'o ye ko le président déclare le président de l'APK pour dénoncer les agissements de Nango Danbɛlɛ k'a bɛ wale minnu kɛ Nango Danbɛlɛ bɛ ka wale minnu kɛ o de ye kumana ka sɛnɛkɛla dɔw kɔkɔrɔma don ka dɔw bɛ yen ni ka i k'a dɔn k'a fɔ o kumana ka gɛlɛya ta ka se olu ma wa ko hali i k'a dɔn k'a fɔ CMDT yɛrɛ kɔnɔ bɛ yen n'i ye dasumuzumuni kɛ k'i b'a ye k'a fɔ caman bɛ yen Nango ka ko man bɔ o ma dɛ k'a sababu kɛ dɔwɛrɛ ye k'o kumana ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn ni a tɛ kunkili nana i bɛ baara dɔn i ti baara dɔn i ti bila o minɛn kɔnɔ fɛn de ka jɛ ka file fiyɛ ale fɛ Badiriba ko ni fɛn min ma kɛ bi k'o kuma ko taama in kun ti dɔwɛrɛ dɛ ko Nango bɛ ka taama in kɛ k'a yɛrɛ koja Mali marabaaw ye k'a yɛrɛ koja i k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw ye ka laban tuguni ni ka walasa a sigiyɔrɔ min bɛ yen ni foyi ma kɛ walasa ka to nɔ na ko kɔntɛ k'o kuma k'an bɛ donni minɛ ko bi san min fin bɛ Nango kunna a ko ni kunna ma ja i k'a dɔn ko siège laban bɛ porokoto ka bɔ a kɔrɔ Badiri a y'a bɔ l'histoire de Bago kɔnɔ ko Tafan tɛ Renouveau la an ma ɲi cogo di Tafan tɛ yen Tafan cogo di tan Tafan t'an na cogo di tan cogo di n'i ye jateminɛ kɛ sisan maaw tɛna fɔ ko tuma ko anw kɔni ka kunnafoni di kunnafoni kɔni ma di an ma an bɛ tɛmɛ n'a ye à titre le PDG de la CMDT se trouve une bouillée de sauvages ka fɛrɛ bɛɛ tigɛ a bɛ se ka sigi i sigiyɔrɔ na cogo min ko k'a sɔrɔ kuma min il est vomi par les producteurs de baara ka ɲi Janjo baara ka ɲi ka kanubaw fɔ k'u waleɲuman dɔn Janjo i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa sugu la ka labɛnw sabati ka tila ka na ko a sera an ka taa i ka dɔn Janjo masa an bɔra sugu la an taara i ka dɔn an nana dantigɛlijan wɛrɛ tɛ a la dantigɛlijan t'a la musokɔrɔba i ka dɔn zɛrini na nin waati in na an bɛ a fɔ ni ka a waleɲuman dɔn Kanya Aja Sanɔgɔ ani i ka dɔn a mɔdenw n'a denw olu sigi bɛ a kɛrɛfɛ nin waati in na a ka sɔrɔ o kɔnɔ a bɛ ka i ka dɔn Renouveau télé lajɛ an b'a fɔ ni ka a waleɲuman dɔn groupe commerce Abdoulaye Mayiga an n'a furumuso Madame Jalo an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn i ka dɔn dante foli min na n'Ala sɔnna ma Lamusa an bɛ foli belebele di lajɛbaa bɛɛ ma ani lamɛnbaaw i k'a dɔn sɛgɛlafiɲɛbɔ bɛ sɔmɔ kurugu mankan sɛbɛkɔrɔja kosɛbɛ an ka musokɔrɔba fana n'o ye Yugudu Danba ye a n'a ka i k'a dɔn k'a fɔ mɔdenw olu fana bɛ Kati Malibugu la nin waati na Dɛwɔ Bacili fana jɛmu tɛ pan a kunna an bɛ Babindu fo dɛ Babindu a bɔra an fɛ yan sɔgɔmada in n'Ala sɔnna k'a sara i k'a dɔn musokɔrɔba ɲuman k'a fɔ ni ka a waleɲuman dɔn kanu ma fɛn min n'i y'a ye débrouiller la Sangare musokɔrɔba débrouiller
ko tiɲɛ la fo n ka na ɲɛ da aw kan. Waati tɛmɛna. Walahi an b'a fɔ. Ninnu ka waati la ni kun ye Bamakɔ bisi. A bɛ yɛlɛbɔ. Janjo masa. Bisimila. I k'a dɔn indicateur du renouveau ale kumana. An ka ɲama jaw fo ni ka a wale ɲuman dɔn. Ɲama ko i k'a dɔn k'a fɔ ko baara taabolo ka ɲi. An b'a fɔ nin waati in na dan tɛ foli min na. Bisimila. Janjo. Moribafi Kamara ale kumana. A ko min ye k'a dɔn k'a fɔ Korema ye. Korema ale ye jɛrɛjɛkuluba ye. Jɛrɛjɛkulu min don a ɲɛma ye honorable Fuseni i k'a dɔn k'a fɔ Ouattara ye. Ni Fuseni fɔra i bɛ dɔgɔtɔrɔ d'a kan. O kɔni bɛ k'a dɔn k'a fɔ ko sankɔrɔta. An bɛ don min na i komi bi. Commission à défense, sécurité et protection civile. N'o bɛ Conseil national de la transition ko fɔ. CNT kɔnɔna na ale i k'a dɔn k'a fɔ o ɲɛma danga ye. I k'a dɔn a fana ye ɲɛmaba ye. N'o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Korema ɲɛma ko fɔ. Korema n'a fɔra a bɛ collectif pour la refondation du Mali a b'o ko fɔ. A ko CEDEAO ye wale min ta kan anw sɛgɛrɛ. I k'a dɔn a ko a kumana koyi. Docteur Fuseni i k'a dɔn Ouattara a kumana. Ouattara ko cogo di? A ko nin kɔni de ko b'a ye koyi. Nka n'i ye jateminɛ kɛ olu kun sigilen bɛ ni nin ye. Bari sabula i k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO a tile kelen bɛ kuma mun ta ka anw ka jamana sɛgɛrɛ. Ani hakilina min b'a la k'an ka jamana sɛgɛrɛ. An ti sɔn o ko ma koyi. Bari sabula n'i ye jateminɛ kɛ a ko k'u kun sigilen bɛ k'a kɔnɔ. Nka ko nin tɛ pas baga ye. K'an k'a kɛ i n'a fɔ fɛn ma kɛ. Pour l'honorable Fuseni Ouattara, cette résolution de la CEDEAO était prévisible et c'est un non-événement. Jando, i k'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ ko kura ye. Fuseni Ouattara. Fuseni kumana a ko nin tɛ ko kura ye. A ko k'u kun sigilen bɛ ka nin kɔnɔ koyi. A ko n'i y'ale yɛrɛ ɲininka ni ɲanginiw o taara k'ale yɛrɛ de sɛgɛrɛ koyi. Bari sabula sanga ani waati n'ale bɔra ale bɛ lagosili ta ka CEDEAO sɛgɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛra CEDEAO ɲɛna yan dɛ. Bɛɛ lajɛlen bɛ a kalamɔ ko mun i k'a dɔn bɛ anw ka jamana kunkan gɛlɛya min bɛ anw ka jamana kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn i kɛra kɔfɛ maa ye o i kɛra jamana wɛrɛ maa ye o bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la an bɛ don min na komi bi an bɛ gɛlɛya minɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen fana bɔ o dɔn. Kabini wulawalew la olu bɔra ni ka lagosili ta ka CEDEAO jamana ɲɛmaaw sɛgɛrɛ k'u tɛ dɔwɛrɛ la u bɛ Faransi de ka ci la anw ka jamana kɔnɔna na k'u ti jɛn n'a ye fiyewu ko waati min na o Faransikɛ bɛ ka anw bali an ka don Kidali n'o bɛ anw ka faama ko fɔ n'o bɛ an ka l'armée ko fɔ ko kumana ko CEDEAO jamana maa ɲɛmaw tun bɛ minɛ. Wala ɲininkali gɛlɛn a y'o ɲininkali tɔ min kɛ a ko k'o tɛ ko bɛɛ lajɛlen bannen koyi ko ale b'a fɔ a dabara la piyan bari sabula i k'a dɔn Faransi ni banbaju k'u tigɛ bi ɲɔgɔn bolo k'a dogo ne maa si la ko u bɛ ka wale min ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ ko CEDEAO jamana maa ɲɛmaw bɛ min. A y'o kuma in kɔni fɔ a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana bɛ don min na komi bi gɛlɛya min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na ni lakanabaliya ɲɔɲalen don k'a tila k'a bɔ ka nin fasugu ta ka anw sɛgɛrɛ a k'u ka u miiri fasodenw na k'a fɔ gɛlɛya min bɛ anw ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kungo kɔni don a ko waati o waati olu mana fɛn min ye CEDEAO kunkanko kibaruyaw kan CEDEAO bɛ lagosili ta ka anw sɛgɛrɛ cogo min na ni ka lajabali ta k'a fɔ k'a b'an don santara kɔnɔ k'an kɛ u sago ye k'an ti jɛn n'a ye dɛ. N'i ye k'a dɔn kɛrɛfɛ jamanaw yɛrɛ ta k'a lajɛ bi k'u tɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni da k'olu ɲɛ bɛ fɛn kelen de la koyi CEDEAO sigikun tɛ dɔwɛrɛ ka Faransi ka ci ɲɛnabɔ anw ka jamana kɔnɔ i k'a dɔn farafinna jamanaw min ye k'a dɔn Korema maa ɲɛma ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ale hakilina na fasodenw kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ko k'a to u ka jamana faamaw kɔ k'a kɛ i n'a fɔ cɛkuruba kelen walasa baaraw ka se ka sabati cogo min na ko n'o kɛra bana min bɛ jamana in na k'a bɛ furakɛ ko jeli dun tɛ se ka furakɛ nɛgɛ kɔni nka maa wɛrɛw bɛ yen i k'a dɔn an ka ko man bon olu bolo nka n'u kɔni nana ye k'a fɔ k'an tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ a hakilina ye kelen ye anw de bɛ k'a dɔn ɲɔgɔn kɔrɔ dɔ k'an mɛn ko n'an sera k'o baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ko maaw bɛ siran an ɲɛ dɛ k'a b'a ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ an ka i k'a dɔn kan kelen fɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ ni kelenya ka se ka sabati ko CEDEAO jamana maa ɲɛmaw olu bɛ k'u dalaminɛ kala kɛ fɛn min ye k'o ye kalafili ko yalima kalafili bɛ se ka kɛ yɔrɔ la wa yɔrɔ mun ni lakanabaliya bɛ yen a ka gɛlɛn a ye nin kuma in fɔ a ko dugu bɛ bibi na ani maa dɔw bɛ bibi na olu si sara wote ye f'olu ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛnabɔ k'olu sen don a ko kɔnɔna yalima ko bɛ se ka kɛ garaba la wa an ye waati mun fɛn min y'an sɔrɔ waati tɛmɛnlenw na san 2012 waati an t'o kɔlɔlɔ de kɔnɔ bi wa k'o kɔlɔlɔ ma ban pewu cɛ n'o sariya sun kɔni ye kumaw fɔ n'o bɛ constitution kɔni ko fɔ min tigɛ nɔbila kɛra kalo tile 25 février kalo san 1992 waati nka k'o bɛɛ lajɛlen fana lajɛlen don
o ko ka koyi bara sabula ni ko jatemine la kana baliya janjo ka walangata do e ba kalama lamebo ba kalama ko hali jamana famo yere ba do fem be sena bi nga ko ka fero sigi senga ni ko bela jele sira ka nyon senzoro ako kalafle be se ka koyi mashi bande kalafle baro ko ni ma nga ayna ande men nga warala o ya sora kungulo bi yere bolo de ka be wole de flifaso do ma an ga franyo nga wala sala yinu ka se ka sabati o aya jira ka fo bibi na film yanzoro samba fla anetanu fla oti bebele angana so anga bi o flikele kono baraba ako kale be se ka min fo kuma kunje pumala awo o kuna feroke ka seda o wele boko jenne ka tigano blase bonge o mu majira ka ko mali rek ki simo seda o kula bwe kangan se mwala pe do rek ko la se mwala pe woni franje fanga bana na bi kesa bana kuya ka kesa bana kuya na te kesa bana kuya dokera jajiri fazani na ngebo bolila mi yemur ba fi kamara ni nyaka fasiri fuzeni docteur fuzeni watara sen te kon nana jati kon ma do fuzeni ngonti ay alete atemunu yigi atemunu kuma dafe itama kuma no fe ka nyefo ki yere ni ati presse fana ha ay abita don non ne ni mi e chen absinga acheni mboka dati abana ko mo ko ala kaka akuma musa abana mi odi o ka foti on ka amunu yoro chaya o be kuma e ka do ka fo valeur bola ka watra on la fuseni watra ma fo ambe ka do mamisi jara fana fo ka do ane mi kulu yere kurima o kuma na amanyema be kene konna na ndere hakila sango sendira masama min de ngu na fere okesa ka do taf na fundila fa fe abike chugodi nu ma la jade asimi kala jaga kuna fundila la jade asimi ikado I hakili to kuna fundila la kuri ode ba to yake mega tani mbaze nyuma mbai labe asimi nasoro wole ka blamawa ene ma fi amadu bijini ga yela ma se bela ene ma fi ngo ngoro muso ikado lala yewa lala tega na dugu kayo eko chugodi amburanga che kado asimi wa abana eko chugodi mana kuma tebele bajide hamza hakila famu soro la kado kuna funna minye kado le komba ale kuma mbe komba kuma ne do boko basaba keme saba biworo la musa kuma bele be komba da corruption et enrichissement illicite des généraux maliens milliardaires semblent ne pas être inquiétés aujourd'hui lende kotene aywa bismillah kabi taya ni ikado ka fo généraux ma sigiro matan ana kungan 20 ikado kembe ka larawili ke kaunga malikura ka okmana au mi talike ikado ka fo asumanina obi buli ikado ka fo mi ni oye yurugu keleli oye oku koni korofo ko bele dile yo fo ko chaya kabi transition rectifiera ina fo yere afo chugumi kal okte men kalo kile mugani nani samba fla ani mugani kele okuma ko chama yi jigi ke mi talike ikado ka fo yurugu aka na sebe koro kele de asimi ka aye akanto ka fo min be talike service munu nyashine do yurugu kelima ka bara ken jelinya ye wa ka do ka fo tisiri mala o ko kabino wati ka se fo bima ko jigi kembe o kuma sigi kele do ka jigi yake ko ni min be talike ni chakeda nuna ko na tegeda ka do ka fo faso na fulu amusaka munu no ye ka do ka fo miliare sigro ma chama munu nya ci wara kula ulu bele jele ko una senze ka do ko ni ndamne na ka ba ci ka do ka fo sumelu maiga hakilla jigina ale ministry mingu nyeshine do wolo masri tabaw ma ana ikado jamana ministry nyama ya kayo ke ko ko ningera tinyedo la ko ambe doni mine ko bi munu no lu be ka fo olu ye wolo masri tabaw ye munu no lu ye ikado ka fo jalabatigu ye adriba ko ka bina fo joroten nuna ko ka soro loi d'orientation nga fo loi d'orientation et de programmation militaire mingera sababu ye mi ni obi talike kado ka fo gradi belebele di chama olu fona kai don wari koni ne ka ci kabla wara kula ina fo fatriba ya fo tumi kanga hakila jingede mi kabi jeu kalo clé bisaba ani kele en 2019 kado ka fo ko conseil militaire mi ni okumana be ambassade okumana ina fo États-Unis ani France olu koni gunya yira ka fo ko kuma ko general do be olu ka musaka ko kuma ko o koni da baraka ka bon kosobe olu yo sebe ikado gafe dollar nga ka beni obey article do fona bora septembre kalo do ikado clé saba san ba
mugan ani kelen site la site min ni a bɛ Centrafrique presse.com ko fɔ o kuma ko o kɔni ye mɔgɔw yɛrɛ ni ka olu ta u tɔgɔma ko kuma k'u y'u ta u tɔgɔma ka laban ni k'u classer o kuma ko maa fɔlɔ min ni o kɔni tɔgɔ fɔra o ye général Musa Jawara ye ale tun bɛ i k'a dɔn jɔyɔrɔ fɔlɔ la ale hakilila sécurité d'état maɲɛma kɔrɔ IBK tile la min bɛ tali kɛ général Musa Jawara o kuma k'a ka kan hakilila jigin ale kɔni bɛ bolola bi nka donni min na nin gafe bi bɔ a yɛrɛ la k'a fɔ CFA wari miliyari 70 i k'a dɔn o de bɛ a tɔgɔ la o kuma na miliyɔn tɛ fɔ miliyari 70 o de bɛ a tɔgɔ la ne ko n b'a ka fɔli don dɛ 70 milliards i den bi a si k'a la lamisa an ka taa i k'a dɔn ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko sow bɛ a bolo Mali la Burkina Espagne France Côte d'Ivoire Canada i k'a dɔn Sénégal koro 5 b'a bolo Mali la ani société de transport de carburant n'o bɛ citernes ko fɔ agence immobilière magasin prêt-à-porter o kuma ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni yera i k'a dɔn gafe kɔnɔ min ye kunnafoni gafe ye parce que b'a ko maa filanan ye jɔn ye o de ye général Musa Bemba Keita ye général Musa Bemba Keita o kuma ko fana kun ye i k'a dɔn k'a fɔ chef d'état-major kɔrɔ ye armée o kɔnɔna na a ye ministériya kɛ sécurité ni protection civile kunna ka laban k'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ i k'a dɔn gouvernement laban min bɛ yen i bɛ ka tile la k'a kun bɛ o la i k'a dɔn ko ale ka musaka wari min na a jateminɛ kɔ o kuma ko min yera i n'a fɔ kunnafoni gafe a fɔ cogo min an ka nin pereperela latigɛ dɛ a fɔ o nazaraka la c'est 40 milliards i y'a faamu o ye deuxième ye maa o kuma ko sow fana b'a bolo États-Unis France Sénégal ani Mali ko maa sabanan o de ye k'a dɔn k'a fɔ général Salif Traoré général Salif Traoré ko ale fana ye ministériya ɲɛma an k'a fɔ ministériya kɛ sécurité waati la IBK ale tun bɛ fanga na tuma min k'a dɔn ko général Salif Traoré k'a ye gouverneuriya kɛ Kayi k'a dɔn général Salif Traoré ko kunnafoni gafe in y'a yira k'a fɔ ale ka musaka min dun bɛ sɔrɔ a yɛrɛ bolo k'a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ 37 milliards miliyari 37 ko sow b'a bolo France i n'a fɔ Sénégal Mali foro 3 b'a bolo Mali la fana o kuma ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ 4 na o de ye général Mustafa Darabo ye Mustafa Darabo ŋanamu jɔyɔrɔ 4 na wari ŋanamu a fɔra faso wari ŋanamu ni jɔyɔrɔ i n'a fɔ gafe y'a fɔ cogo min o kuma ko général jɔyɔrɔ 4 na o de ye i k'a dɔn k'a fɔ général Mustafa Darabo ye officier min dun min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ armée malienne kɔnɔna na min bɛ tali kɛ a ka musaka la a yirala k'a fɔ k'o bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ CFA wari miliyari 35 la min bɛ tali kɛ sow la olu b'a bolo Canada États-Unis Mali ani i k'a dɔn k'a fɔ hectare 40 b'a bolo forokunda i k'a dɔn katikaw fɛ yen o jɔyɔrɔ 5 na o de ye i k'a dɔn k'a fɔ général Sulemani Bamba ye général Sulemani Bamba chef d'état-major kɔrɔ don hakilila jiginna i k'a dɔn k'a fɔ armée na a ka fortune k'o bɛ taa i jɔ i k'a dɔn nafolo o bɛ t'i jɔ i k'a dɔn k'a fɔ miliyari sigiyɔrɔma 28 na 28 milliards appartement bɛ a bolo France ani Sénégal ani Mali i k'a dɔn ko min bɛ tali kɛ immeuble 8 o b'a bolo Bamakɔ min ye jɔyɔrɔ 6nan ye o de ye i k'a dɔn k'a fɔ général Umar Daw chef d'état-major particulier kɔrɔ kun don IBK yɛrɛ n'a kɔrɔ i k'a dɔn ko min bɛ tali kɛ directeur général de l'école de guerre actuelle i k'a dɔn ko o don fana don min bɛ i k'a dɔn a ka musaka ko fɔ o bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ CFA wari sigiyɔrɔma miliyari 20 mun bɛ tɛ yɛrɛ sɔrɔ o la mun CFA wari sigiyɔrɔma miliyari 25 ayo mais fɛn jumɛn cɛ i tɛ nin commentaire dabila i ka nin laminɛ ten ka laminɛ cogo c'est écrit non o kumana a tɛ kɔnba kɔnɔ wa ko appartement minnu b'a bolo o bɛ Mali la Burkina Espagne ani Sénégal Flake bi sira mun ye ay sira ko tɛ mais ancien ministre fana don min bɛ équipement kunna transition 2012 parce que e ma facilité wa transition 2012 i k'a dɔn ko a kun bɛ ministériya la min bɛ i k'a dɔn tani ka segin ani an ka jamana minɛnko o ko fɔ ko min n'o bɛ tali kɛ général Abdoulaye Kumare ale bɛ tugu o la jɔyɔrɔ 7nan n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ musaka kunda o kumana ko miliyari 20 bɔɲɔgɔnko o fana bɛ i k'a dɔn k'a fɔ gafe in kɔnɔ k'a fɔ o y'o ta ye i k'a dɔn ko appartement b'a bolo Guinée Conakry Côte d'Ivoire ani Mali jɔyɔrɔ 8nan général Sidi Alassane Touré ancien directeur général de la sécurité d'État n'o ye SE ɲɛma kɔrɔ ye transition kuma na 2012 ancien gouverneur de Mopti marabolo gouverneur kɔrɔ i k'a dɔn k'ale ka musaka o bɛ taa i yɛrɛ sɔrɔ i k'a dɔn CFA wari a miliyari 15 la appartement bɛ a bolo Bamako Mopti Sénégal
ani hectare mugamba bolo ikado ka fo minye Bamako okmana oboda doy 20 hectares de champs à la périphérie de Bamako gar chef d'état-major général des armées ikado ko ayo fanake ibeka clé au la général Abdoulaye Koulibaly ale ma konondonai classement konana aka 14 no yaka musakai milliard tan anifla ne tseka so kuma ma milliard tan fla no eko kaka musaka juma apura ko yurugu la nimba bulu mo msigile me sana be kila me arajo la wa kela jetele la ko yurugu ibo le daka ni bo daka ansaka nyoyo yurugu classement na no de ni classement ke sa do sigila be ka yana sa ko minga warka tani malien ay o tere o mi ba ko daka ni gafe minye abo no ye Centrafrique Florine dola bi yele Flavi sira ibi sira be gafe ta chugudi nerge ifana sa anya general kuma de ali jira kuma do gafe ma sebe e ko mi sebe le do ngakla general Konondona o kuma na ko yurugu tabulu la ana siraka ko milliard sigoroma tan ani soba bulu Bamako Sénégal ani dans plusieurs régions du Mali. Et il a fait général Abdoulaye Koulibaly. L'emblématique général Didier Dako. Il a fait un chef d'état-major et armée et actuel ambassadeur du Mali en Chine. Amé Doni Mnekobi Mali la sécurité de Chine. Il a fait lycée fermé. Il a fait Mimbi Talité. Il a fait Sefa Wari. A milliard konon tombunyango. O kumanako oyo fanaka il a fait Musaka e mini yurugu bina kunka. Voilà ça qui fari foni o kuma ko soba bulo no be dide da ko soba bulo Sénégal Bamako ani dans plusieurs régions du Mali o kuma ko nunu tan kofe ko mimi talike ka do ka fo kibara soro leuna officier woro be munun to be la no ye jalatigi woro ye o munun ne ka do ka fo o kuma na jamana milliari o kuma na ka do ka fo o ka to la o be mu Mahamad Bambe ko fo ma général Mahamad Babi ani général Alhaji Gamou général Chaka Sankare général Mahamad Touré général Lansana Kone général Mohamed Ould Meidou ani général Mamadou Diallo o kuma ko nimbela jele kono ko gafe o kuma na kaira ka fo mi mitalke inspecteur de police do ina fo inspecteur général Boubacar Bejara ali ka do ka fo fédération malienne de football o ma nyama kroy o kuma ko jamana milliards ko o fana be o ko inspecteur général Yaya Sangare officier opérateur économique o kuma na ko mi mitalke ka bla fo janvier kalo clé folola en 2018 nabla 2019 o kuma ko jati munu minana kaira la ka fo abiti yere soro sefa wari a milliard keme ani bi wolonvla ni kononton forwana folo olu ya forwana folo ngana ngoni 179 milliards de francs CFA ont transité des comptes bancaires des 10 généraux en République du Mali. Wala ngatala on a folo temena ko compte fait awo milliard keme ani milliard bi wolonvla ani milliard konondon ko kon temena ni trafe gafe de yafo janjo ma gafe kono kungango kibara ni komale ni matan u bela jele tame u tola milliard mimbe ya fumala no o reprocher me ula mais qui a signé ko ambe doni mine ko bi article yere ikado a titre te doré o de o ka rédaction re a titre yere munye o corruption et enrichissement illicite des généraux maliens milliardaires semblent ne pas être inquiétés ujoro le yere te fio kabina fu joronde okma anya boy kado ka fo sebe nye sabana kono le combat oluka bibodo wati ko ni sera Tijani Koulibaly ale ka fasiri do wati sera bismillah no te wati sera ile wati sera aya nini kumata ni wala no te kodemu fanana minye kodemu do farlu ka danga folo Sadou Aruna Touré Sadou Aruna Diallo ale ko ni nye ka do aka wala umbela jile faranyanga ka wala bla koy ay kodom bla pew a démissionné la amagara baray danyo e ka do na tawla na kuna feni wara faranunga asega mobo kuna sirila akachan ko tobe bela hele fu ka bela jeli wala ira ka fodron wati sira ninu nya fo tume na ni gafe nya me atwa ka meno la c'est un article sensible qui parle de Fatima généraux Israël do par exemple non sera ko tala aya de toute façon hakila akoni fora kambe doni mna ko bi Mali kura mago be mina akara militaire yo akara ya fu mala civil yo akara mami yo akako ka je nga des généraux milliardaires semblent ne pas être inquiétés
olu yɛrɛ kɔnɔ an bɛ k'u kunkan ko kuma maana nka u t'a dɔn ko fiɲɛ wulila ni kuma fana sɛbɛn bɛ olu yɛrɛ t'a dɔn ko fiɲɛ wulila komi dossier batigiw bɛ yen i k'a dɔn kiri ko ka ca sa a ko ka ca ala k'a ɲa ka d'a ma ya masha Allah an bɛ i ka dɔn foli ni tɔmini ta ka ɲɛsin an kanubaa dɔw ma kosɛbɛ i ka dɔn Lisibote Karambote numéro 2 la Usumani Bari bɛ k'an lamɛn i ka dɔn Bɛnɔgɔ Sidibe bɛ yen an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn n'an taara i k'a dɔn k'a fɔ sigida yɛlɛ la Abdu bɛ yen an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn i k'a dɔn sigida yɛlɛ ma ɲɛma Abdu Kulubali a n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'u fɔ dante foli min na Alasani Ayidara a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ Club Faso dɛmɛ ale président ba an b'a fɔ a ka timinadiya n'a ka wulikajɔ la ani waati masigikaw ka Yusu Ayidara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka masigi bɛɛ lajɛlen fɔ ale tɔgɔ la Fale Kulubali ale bɛ yɛrɛ miliyari ninnu laban kun na se ka Banikɔ sira a b'a dilan o tuma lamɛn y'a fɔ cogo min na an bɛ Fale Kulubali i famana ma dɛ an famana tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ Fale fɔ ka waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna ɲarela nin waati in na kosɛbɛ lamɛn an bɛ foli belebele ta ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ Sɔrɔna Saka ma a bɛ k'an lamɛn nin waati in na ka se Dawuda Magasa ma an bɛ foli da fana ma nin waati in na fɛn min n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn Bugunikaw fɛ an bɛ taa yen min ye Buguni gouverneur n'o ye général de brigade Keba Sankare ka foli belebele di a ma ani commandant Kone u bɛɛ lajɛlen bɛ Buguni gouverneur la Buguni gouverneur maa bɛɛ fo nin waati in na foli k'a donna ye k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an yɛrɛ fɛ yan nɔ Bamakɔ tuguni min ni o bɛ tali kɛ an ka musokɔrɔba Dɛwɔ Bacili ale bɛ ka an lamɛn clinique Nuru baarakɛla bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn Katikaw fɛ yen nɔ min ye k'a dɔn Yugudu Damba ani k'a dɔn min ye Seba Kamara ani Shekmar Kamara ko denyɛrɛnin k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn Wurikiya Kamara an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn kɛnɛ kɔnɔna na chef d'état major min bɛ l'armée de terre n'a fɔ armée de terre kunna n'o ye Félix Diallo ye an b'a fana fo kɛnɛ in ka baaraba bɛ bi n'a min kɛra nin yɔrɔ kofɔlen na an b'a fɔ i ka dɔn Zoom Africa n'Ala sɔnna Janjo Masa olu sɔgɔma na bara i ka dɔn min bɛ tali kɛ nin waati na Sɛbɛnnikɔrɔ Kalabanbugu an bɛ Alesko fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ale ye directeur de programme ye n'Ala sɔnna i ka dɔn fana bɛ kunnafoni in kɔni cari n'Ala sɔnna i ka dɔn an nɔka k'u fo ka timinadiya la i ka dɔn Baba Touré bɛ yen an bɛ Zoom Africa baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo technicien k'a fo ni ka a waleɲuman dɔn bara a tɛ sɛmɛ o kan a tɔgɔ de y'o ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Janjo i ka dɔn Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan bi su in an k'a fɔ bi jɔn b'i bolo forobabaro la Kasi Musa Jara ale mouvement la sentinelle du Mali o maa ɲɛmaa don en même temps CNT maa don an bɛna an da don baro min na o ye o kumana min résolution min taara CNT fɛ o tɛmɛnen kɔ ani min bɛ tali kɛ o kumana résolution min fana taara CEDEAO fɛ o kumana da bɛna don la bi nɛgɛ kaɲa 21 forobabaro la n'Ala sɔnna o b'an bolo bi sa o b'an bolo ayiwa Ala ka ɲa ka d'an ma ya masha Allah an bɛ Yakuba Jabate fo ka waleɲuman dɔn ladilika kɛnɛ ale fana bɛna ale bina i ka dɔn nɛgɛ kaɲa 15 waati ka maaw bilasira ka i ka dɔn maaw lafiya ka kanubaa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔnɔ y'a faamu la Muru ani ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan e ni Muru bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan a nalen bi a ko il est vieux père a yɛrɛ sɔnna o a ko k'ale ye vieux père ye nka ko ka denmisɛnninw t'olu ka yɛlɛ fɔlɔ e tɛ don kelen dɔrɔn na Ala ka tile yɛrɛ aw ni ce a k'an bɛ waati wɛrɛ